ne tɔgɔ honorable Abdul Kassoum Touré, mɔgɔ caman bɛ dɔn Abdul Kassoum de la. Je suis député élu en commune 1. Commune 1 député. Mais assemblée là. Je suis président du groupe parlementaire. Donc je suis de la majorité présidentielle. Je suis le secrétaire général des promoteurs d'écoles privées en République du Mali, à IPAM. En éducation de Barak que nous avons fait, parce que c'est une école privée. Au Barak, on a la Benga Seban de Banonche, au Benga Seban qu'on a là. On va voir où Bessara Choga Mina passé, État et paradélébé, au Folimbo qu'on a là. Donc, on va voir Saralou Gela Donala. Il y a un secours pour que la solution soit trouvée au Gela. Il faut qu'on ait ces bima, on a cette solution, John sera là. Il y a une lettre Chamanchi, on a ce moment quand il y a fallu qu'on libère. Madame la ministère de l'Éducation, quand la ministère de l'Économie et des Finances là, quand la présidence là. Le Premier ministre fédéral de la Kumala. Donc, on a fait un chamaya à la. Mais on a Sarali Doker. Mais Sarali Famba fait avec l'intérieur de là. Mais en mon nom, Makoya, ni Etaka Elevo Banga école Sola, Académie Droitine Gauche là. Avec ces faux écoles So, Kemenani, et Bio Hakela. On a paiement maqué. Mais n'ambe kuma fo amba fo bedi la. Okorote ka fo on ta kofe. Ko yoro to be sara, yoro be masara. Do sara me do masara. Ambe gela mi kono fo bo gela kile de ko. Donc papier me mon état tché anga war sara de ko la. War kun folo kanga sara mois de mars la. On war kun flana. Nous a deuxième semestre kanga sara mois de mai la. Il y a un examen au cassé. Mais l'examen sera un peu war masara. Faut école courant taraka so war masara. Ka fo ama kuma fo wa ma nyini, anya kuma fo anya nyini na maso. Gela chama bako. Aya yira ka fo wajibi do awma ananga ni sogo ya yira den baray. Anya lettre do sawa ka ci ministre de l'éducation ma depuis mois d'août qu'on a là. Kafo ambe kata bolo min kati nan tora din chugaina anche baraka nyoya na kida kosebe kata do na fobi ani letri chamanchi kan si gelami banga nga kumafo ananga département de tutelle che anga jaka solution inala amase koso donc on est qu'à rencontrer le premier ministre ka nyefaluke au théâtre Jumadon Temene Koro, Premier ministre de Sigal, le ministre de l'Éducation, le ministre de l'Éducation de Sigal, le conseil technique chargé de l'enseignement secondaire général en technique professionnelle, le directeur financier, le ministère de l'économie et des finances, le représentant de directrice adjointe du trésor, on a un chef de division. On est promoteur d'école privée. On a commencé à faire un fois à nous on sort la vendredi terminé. On a fait le chamanke. On a là qu'à faire la dafe. On a mort d'amado canyon sort. Trésor direction balle. Pour que nous fera son dafe qu'à finaliser. Mais on a eu l'autre aller où la fait. Moi, on a fait d'abord pour moi. Nous m'a fait son dafe. Il y a eu un connaissant qui a fait un war sarali d'amener. Parce que 3 milliards sont à disposition. Donc, nous avons à disposition on commence à sarali d'amener. On va aller où la café. On va y avoir une copie. Nous avons un mas sarakaban. On sait qu'à barada d'amener pédagogiquement. Parce que les gars, ils sont là. Il faut cadrer un cadre accueillant. Au accueil de sort mon fait
f'i ka yɔrɔ nettoyer k'a salubrité kɛ k'a jɛ kosɛbɛ k'a sanuya o ye fɔlɔ ye filanan san tɛmɛnen kɔ la tableau minnu kari-kari la n'i bɛ se k'olu récupérer i k'o tableau bɛɛ réparer k'olu bɛɛ bila en place ensuite san kɔnɔna la tableau utilisera à usera ni tableau minnu tiɲɛna olu ka remplacer ni minnu ma tiɲɛ maintenant olu ka se ka vernisser kura ye ka ardoisine k'olu kan k'olu kɛ ensuite ni écoledenw nana anw fɛ anw de bɛ fourniture d'u ma anw de bɛ rentrée préfinancée équipement fɛn bɛ bila denmisɛnninw ka disposition na anw de b'a di donc o cahier n'o bic n'o fɛn o fɛn kan ka di nombre de b'a la dotation in na nombre de b'a la o kan ka di élèves bɛɛ kelen-kelen ma donc o bɔlen kɔfɛ a la maintenant la ka emploi temps bila u ka disposition na pour que maître ka cours daminɛ an bɛ don min na ko bi anw t'o prédisposition na o moyen t'o anw bolo parce que an ye baara min kɛ salon wari ma sara mɔgɔ minnu ye cahier ni bic juru don an na salon an m'olu ka wariw sara hali maître minnu ye cours di an fɛ ka examen ni fɛn bɛɛ kɛ i b'a sɔrɔ école dɔ la dɔ bɛ 2 mois la dɔ bɛ 3 mois de retard la ka tila k'a fɔ o école karamɔgɔw ɲɛna tuguni k'olu kana san kura daminɛ tuguni o juru kan hɔrɔnya la o ye fɛn min ka gɛlɛn tableau bɔ minnu kari la moyen t'an bolo bi ka se k'o dilan kuma tɛ ka tableau noirci kuma tɛ k'a fɔ k'an bɛ salubrité kɛ donc an ka bonya tɛ nin kalan daminɛ cogo in na o de kama an y'a yira parents na ani denmisɛnninw na n'u nana gɛlɛya min b'an kan an b'a ɲɛf'u ɲɛna u ka sabali yanni an ka wari ka sɔrɔ ni wari min sɔrɔla don o don o dugusɛjɛ bɛɛ an bɛ baara daminɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw ka avenir kama ni denmisɛnninw ka avenir ko kun kosɔn don salon an y'a yira anw m'a sara examen ɲɛkɔrɔla la sunkalo sera an m'a sara seliw bɛɛ kɛra an m'a sara mais anw ye examen kɛ a kɛcogo la an bɛ fɛ min parents k'a dɔn k'a fɔ anw ma ban ka école dayɛlɛ anw tɛ se ka ban ka école dayɛlɛ parce que an y'an ka école créer o de kama ni don min na n'anw tɛ jan k'an bɛ t'o bolo kan o tuma an bɛ b'o la ka ko wɛrɛ kɛ donc an tɛ se ka ban ka école dayɛlɛ mais ni école bɛ dayɛlɛ a bɛ dayɛlɛ condition dɔw de la o condition de remplilen tɛ bi anw bolo pour que ka se ka dayɛlɛ ɲɛfɔli in kun ye mun ye o ka se k'a faamu degun min b'an kan gɛlɛya min b'an kan à la date d'aujourd'hui école privée kɔnɔna la nous avons 13 000 postes à temps plein minnu b'an bolo n'an b'o sara 12 sur 12 Mali kɔnɔna bɛ yen 13 000 postes et à mi-temps minnu bɛ yen n'olu ye vacataires dɔw bɛ cours di nous avons plus de 32 000 postes aujourd'hui dans le secteur privé mɔgɔw t'a dɔn rôle min bɛ privé la bi ça nous aujourd'hui au Mali il n'y a pas d'éducation quand tu prends la pyramide scolaire depuis la maternelle jusqu'au niveau du supérieur la pyramide est large du côté du privé que du côté du public. Secondaire niveau, là, l'État n'a pas encore 100 établissements. Nous sommes au-delà de 1500. C'est pourquoi on dit que 80 à 70% de l'effectif du secondaire est dans le privé. Donc quand une activité sociale atteint ce niveau, on manque à dire au kaka ni accompagnement mi faut bien qu'il intéresse au kaka à mais ni privé faut puis Mali ko mɔgɔw ɲɛna ko wari fu de bɛ di d'u ma